ko tan an kana to aka bon fɛ ti cɛ ko ɲuman tɛ yen karamɔgɔ i ni ko karamɔgɔ i ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ wa i ma kuma tɔ to kuma mina na koyi i tigida magansi i Tarawele an b'a fɔ ka jaani la ka su jaana ka tile jaana ka kɔ jaana ka ɲɛ jaana minnu bɛ ka bɔ an na k'u sen da an sen da nɔ na ka bolo se ɲini fɛn ɲumanw ma ka bali kɛ jugumanw na n y'a sɔrɔ n karamɔgɔ la balanko fɔ ni jara bamankɛ tora dankunbɛ ani sirakunbɛ ko bi k'a sɔrɔ jansalenw cɛra ka jansa ka kan ka ciw seba ye k'a fɔ k'an bɛ débat face à face sigida fɔlɔ an bɛ kulu jamakulu fo an b'an karamɔgɔw fo an b'an kalanden ɲɔgɔnw fo an bɛ kɔrɔwotɔw fo ka nangarabaw fo awɔ minnu nalen bɛ kun kama kɔlɔlɔ kɛlɛlaw tɛ dɛ awɔ olu bɛ ka cause de kɛlɛ n ko minnu nalen bɛ kun kama kɔlɔlɔ kɛlɛlaw tɛ k'olu bɛ ka kun de kɛlɛ karamɔgɔ i m'a tɔ to kuma min na i ye ci fɔ ɲɛmaa ye k'u ka kolonkolon fɔ ka se ɲɛmaa ma ko karamɔgɔ kumana kuma tɔ ma to kuma min kɔnɔ wa kalandenw de bɛ don sa sɛdennin miɲɛtɔ hali file kolen jɛlen sigilen o b'i da jɔsi ara ni n ka tɛmɛ o tuma karamɔgɔ an b'a fɔ k'i Tarawele ka jaani la n bɛ kulu jamakulu fo k'a fɔ ko an donna maakɔrɔ bulon na an donna karamɔgɔw ka bulon la an donna kodɔnnaw ka bulon la an bololakolon ma don an darakolon ma don an ye woro tan da fura la ka ji sigi k'an ɲɔngiri k'an bolo fila dangɔ ka bulon dagosi ni bulontigiw yɛrɛ ka k'a ye koyi k'u ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen olu ye nin sɔrɔ u ka kan kɔnɔ maa ma nin yir'u la dɛ ka nin kɛ ji ni bɔgɔ ni fiɲɛ ni tasuma tigi ɲinyɔrɔ ye u ka kumaden kɔnɔ kɔni ka sɔrɔ ka dɔ bila u bɔnnaw ɲɛ k'o y'an ɲinyɔrɔ ye ko sira kelen jo kelen sɔ kelen ko n'an y'o dɔn ka ban k'o bugunatigɛ dɔn ko an k'an ka kɛta bɛn mun ma ɲɛnamaya in kɔnɔ ko an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to an ka kodɔn k'an tilen ka baara k'a dɔn ko maaya nana ka ɲɔgɔn dafa karamɔgɔ ko maa kelen tɛ se an bɛ kulu jamakulu fo nin waati in na k'a fɔ k'aw n'a balimakɛ n'a ka kalandenw bɛɛ ka kalanden laban mankan don kɛnɛ maakɔrɔw ka ji solila n'u ka woro sanna mankan don bamanan matigi Tarawele ka don ka karamɔgɔ bolokɔrɔ ta k'a fɔ ko karamɔgɔ i ma kuma tɔ to kuma min na kɔnɔ o tuma an ka taa karamɔgɔw banna nin de ma u ko nin de kana fɔ u ko ka nin de sen bɔ a la karamɔgɔ ne nin sen bɔra a la k'u bɛna sen wɛrɛ min don a la tugun k'u k'o yira an na sinɔn min kɔni donna an na ba kelen ni kɔ nin kɔnɔ k'an ma ɲa ci y'o la ɲɛnamaya kɔnɔ fewu ayi ka d'a kan ko an ka ɲɛnamaya sirilen bɛ sɛnɛ ni mɔni ni jago de la o kɛcogo ɲuman t'a kɔnɔ o sabati cogo t'a kɔnɔ o ma ɲɛfɔ a kɔnɔ ko ye karamɔgɔ ayi ji tɛna maa min fɛ o bɛ se ka nafa dɔ ji la wa n ko ji tɛna maa min fɛ o bɛ nafa dɔ ji la wa o tɛ nafa dɔ ji la karamɔgɔ n'i bɛ sɛnɛ kuma fɔ k'i ka n'i sara arabu mɔri la ka n'i sara arabu kuranɛ na wa i ka n'i sara arabu ala la a tɛ foyi ɲɛdɔn sɛnɛko la n'a bɛ sɛnɛ ɲɛdɔn tamaro sɛnɛ don n ko n'a bɛ fɛn ɲɛdɔn dugukolo in ka sɛnɛ na n ko tamaro sɛnɛ don a t'anw ka sunan dɔn a t'an ka saɲɔ dɔn a t'an ka keninge dɔn a t'an ka kaba dɔn n ko a t'an ka gajaba dɔn a tɔgɔ t'a kɔnɔ n ko an ka toro tɔgɔ t'a kɔnɔ an ka si tɔgɔ t'a kɔnɔ ko n'an gunjɛ de tɔgɔ tɛ kɔnɔ fewu karamɔgɔ a ma y'a kɔnɔ a tɛna sɔrɔ ko na an b'a fɔ ko tiɲɛ ni nkalon y'a ye dɛ mɛ k'a fɔ k'an kɔni sen b'a la k'o siga de b'an na fewu an balimaw de y'an janfa diyagoya la k'an sen dɔra k'u k'a lajɛ sa u k'a tiɲɛ da kɛnɛ kan karamɔgɔ u ko anw sen bɔra anw sen taara a ma dabɔ anw kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la n ko a jigin ka yɛlɛ 114 in ko tɛ
ba wɔɔrɔ ni kɛmɛ wɔɔrɔ ni bi wɔɔrɔ n'a nɔ kan fɛ karamɔgɔ ji nacogo t'a kɔnɔ u tun bɛ k'an nɛgɛ de k'u y'an nɛgɛ k'an janfa de k'an sigi ko ni jiko gɛlɛyara k'an ka wuli k'an k'an ka maa ɲuman kaburu yɔrɔ ɲini k'an k'an ka misiridaw yɔrɔ ɲini karamɔgɔ k'an ka mun fɔ arabu ala ye n'a bɛ hinɛ ni ji ye k'an k'a fɔ ko kulu seyifani ilalahi bakin ahadu samadu alamutu habadan lakul ga morfi sirni lakul ga morfasarni lakul ga morhaina ala tasiqurha badan karamɔgɔ ni tun ye girina basaw ni ɲɛbɛrɛw cɛla dugudilama fɛ ko an bɛ ka arabu ala deli ji la ja tiɲɛ ma fɔ an ɲɛna an t'a dɔn ko ni kalo ye jakuma minɛ ni y'an ye girina an ka kaburu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ni y'an ye girina dugubolo ni ɲɔgɔn cɛ basaw ni ɲɛbɛrɛw cɛla karamɔgɔ ko arabu ala i t'a kɛ i ka kalo ka tile bila o y'a sɔrɔ yanni kalo ka tile minɛ kalo 6 dɔnnikɛlaw y'a dɔn dɔɔni kɔnɔ k'a f'u bɔnnaw ye a b'a minɛ su min na de la arabu ala b'a ɲɛfɔ anw ɲɛna karamɔgɔ an ma janfa wa an janfara ne karamɔgɔ sedu n ko an janfara wa an ma janfa k'an b'o jaabi to manden mɔriw bolo karamɔgɔ sedu an tun bɛ nin bɛɛ kɛ an n'a buguda la ka siga kule an n'a misiriw ni ɲɔgɔn cɛ ka siga kule an n'a maaɲuman kaburu ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ ka fɛ a yɔrɔ kabako yɛrɛ ye min ye an bɛ ka girin maa min nɔfɛ anw n'a dugu kɔnɔ ko maaɲuman kaburu dɛ o tigi dunanama de sera anw ka dugu kɔnɔ dɔw ka fɔ maa ma kalo 3 kɛ bana y'a minɛ a sara k'a ko k'ale ye serifu ye k'ale ye kira mamadu bɔnna de ye koyi dugumɔgɔ ye k'o kaburu bonya ka tɛmɛ dugu yɛrɛ sigibaa tu tigɛbaa kaburu ka karamɔgɔ ne ko an tɛ nin ko ɲini ji ɲɛmajɔlen ba n ko mandenkaw tɛ jɔ an ka nin ko ɲɛɲini ji ɲɛmajɔlen na an bɛ ka boli ka yɛlɛ dugu tu tigɛbaga kaburu de kan ka taa maa min kaburu bura ko ka sanji nɔgɔya an ye ko kalo ka tile bila ko n ka denko gɛlɛyara ko wari wa ni ye n jɔ a kaburu kɔnɔ dɔrɔn o bɛ suuru n jɔlen kan karamɔgɔ kɔni sera a fɛ yen nɔ ko tɔw ka ɲɔ jalen don tuma min na k'o b'a sɔrɔ fura bɛ ne ka woro la nka o cɛ min yɛrɛ y'o ye anw ka dugu kɔnɔ dɛ karamɔgɔ o t'anw ka dugu maa ye wa maa kelen t'an ka dugu kɔnɔ min b'a bɔ dugu dɔn kabako yɔrɔ belebele dɔ fili kɔrɔ dɛ o kabako yɔrɔ belebele dɔ filɛ k'a sigilen ka jɔ n'a jɔlen namara wanpiya na ne karamɔgɔ ni namara sogere wulila n ko ni namara sogere wulila kalaban sugu kɔnɔ n'a tɛ wa a sugu bɛɛ bi sɔrɔ yɔrɔ min na n ko kalaban sugu kɔnɔ n'a don ko a sugu bɛɛ bi sɔrɔ yɔrɔ min na anw ta de don dɛ wa maa si de kana ɲinɛ sugujɔ sira fɛ sugujɔ baro maa ja cogo o cogo sugu sira maa jɛnya o jɛnya kana ɲinɛ i nakun kɔ sugu kɔnɔ dɛ i kana fili cogo sira ni n ka taa datu sɔngɔ don kɔrɔ kana sɔrɔ mɔ dɛ n ma bɛ maaw kɔrɔbɔ min na n k'a dɔ y'o de n ko ba ɲɛ bɛ kumu min na n k'a dɔ y'o ye k'a fɔ ko nin na kɛ mun den ye ne bolo a m'a ci k'a ka taa datu san n'a ma t'o don tulu la a bɛ t'o don nkɔyɔrɔ n karamɔgɔ kana to maa si ka fili t'a kɔnɔ sugu kɔnɔ n'a tɛ wa a f'u ɲɛna u k'a mɛn o n k'u k'a mɛn nin sugu kelen nin ko an bɛ jɛ ka nin jɔ ɲɔgɔn fɛ manden dugukolo kan ka hɛrɛ si ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fɔ a kɔ ka tila k'an sigi manden foroba kɛnɛ kan ko foyi de tɛ bɔ a la ni hɛrɛ tɛ n'u ma bɔ u bɔ kuma na n'u ma kuma u kuma na ko don min na an b'an jɔ minibaru ɲɛfɛ k'u ɲininka u darɔ kan na u kana sigara a don jɛnya dɔ yɛrɛ awɔ dɔw bɛ de tɛna gɛlɛn sɔrɔ ka wo wa dɔgɔdɔgɔnin soli n ka sigara o tɛ tɔtɔ filenba kɔnɔ fɛn na dɛ karamɔgɔ n ka dɔgɔdɔgɔnin soli o tɛna tɔtɔ filenba kɔnɔ fɛn na tiga nin guru la kuma ka tɛ ban dɔ tɛ nin ye n ko dɔ tɛ nin ye n karamɔgɔ dɔgɔkun in kɔnɔ n'i ye kabako ye a belebelew a faralankolo kɔni kulisi t'a duloki t'a sabara t'a karamɔgɔ an b'a fɔ ko an k'a fɔ wulibali t'an bolo wa ne ma siga o la fiyewu kamɛtiw ko wulibali t'u bolo ko min bɛɛ b'an bolo ko makiti taw de don u bɛ makiti nka karamɔgɔ
ko k'a fɔ mande mɔri de ye ka nɔgɔ bɔ a la k'anw ta de tɛ se ka maketini wa sami n'a wa tan n'a ye ayi n y'a mɛn ten n dara a la ten n tugura a nɔfɛ ten ni baara kɛ n'a ye o ten denw ma wolo kabini anw ka dolo tile o ten den caman sɔrɔ karamɔgɔ an b'a fɔ mandenkɛ k'a ɲɛ yɛlɛ mɛ i bɛ ci fɔ ne ni faso denw ye k'u k'u ɲɛ yɛlɛ o de ma dugu jɛ dɛ karamɔgɔ n ko n'i ye ci fɔ wolofindenw ye n'i sera mali la galama ɲɛ kelen fara ka de k'u k'u ɲɛ yɛlɛ ko bi ma dugu jɛ dɛ ne karamɔgɔ seyidu n ko n'i ka ci sera maabaw ma n'i ka ci sera ɲɛmaaw ma i tɛ nin worosɔngɔ in fara kan k'i ka kalanden ko k'u k'u ɲɛ yɛlɛ ko bi ma dugu jɛ dɛ ko an tɛna se n'u ye kira ka bulon kɔnɔ ko an tɛ badarali ka muruko f'u ye ko an tɛ usumani su kobali don cogo f'u ye abada ko an tɛ bubakari suya cogo f'u ye ko an tɛna umaru faga cogo f'u ɲɛna nka an bɛ kelen kɔni f'u ɲɛna k'u ka manden karamɔgɔ ɲininka o la siga tɛ min na n'i y'a ye usumani ma sɔrɔ a ka so a ma sɔrɔ misiri kɔnɔ fo a taara faga a ka so k'u ka manden mɔri ɲininka k'a kɛra ka bɛn mun de ma ko dɔwɛrɛ tɛ o ko alimami ka bɔ ka t'i jɔ jama ɲɛfɛ ala m'o fɛɛrɛ yira mamadu la mamadu sara k'a sɔrɔ a t'o fɛɛrɛ dɔn mamadu ni jama tun bɛ jɔ aran kelen de la ka seli ɲɛfɔlikɛlaw ka ɲɛfɔli kɔnɔ o kama mamadu sara ko abubakari nana minɛ o cogo ma n ka cɛ nbamurutigi y'i den ka se fɔ aran fɔlɔ la k'i jɔ abubakari kɛrɛfɛ dɔrɔn ka biɲɛ tigɛ a kɛra ala ɲɛ ala ni bisa bɛɛ a ko a bɛ minnu don a k'ale jinɛ in kɔnɔ dɛ karamɔgɔ o dɔ de sacogo fɔ tɔ abubakari umaru ma n'i jɔ wa o y'a lamɔgɔ dɔ la o cogo kelen na n ko a sera usumani ma o y'a sɔrɔ mamadu taara abubakari taara usumani taara umaru taara usumani nana usumani ka kɛgun ni arabu ala ye ale ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ ale ka mɔgɔw ko a ma ko sendanya saba kɛ dɛ i ka t'i jɔ ɲɛfɛ o tuma i ka aran fɔlɔ la cɛ mugan fɔlɔ min b'i jɔ i kɔfɛ o bɛɛ ye kɛlɛ cɛbaw ye an b'a dɔn minnu t'i janfa ni cɛ o cɛ ko a b'olu kɔsago nbamuru ka wahabiya karate daminɛ misiri kɔnɔ a kana mɛn ten k'a ka kɛ ala ɲɛna o kama o ye usumani bɛlɛ misiri la k'a bɛlɛ misiri la u m'a sɔrɔ u taara lamaga da la a ka du kɔnɔ de ka tile 40 kɔ kɛ n ka cɛ fa fununen de don a kolongolola de ka jigin n ko ale kolongolona de ka jigin karamɔgɔ a ɲɛfɔlikɛlaw ka fɔ ma cɛ in suma usumani ko min maloyara dugukolo yɛrɛ ma dɛ ale de kɛra fɔlɔ ye ka sen da bɔ kulisi la arabu ala ka ɲɛfɔli ma ka bɛn arabu mamadu ka ɲɛfɔli ma o de sa ko filɛ ta ala ye nbamuru jigin ka min dɛmɛ kɛlɛ la k'u t'a sacogo ɲini u k'a dɔn ka a sɛnɛ kɛra ka misiri ko bɛɛ a ɲɛfɔli kɛlaw ka ɲɛfɔ a denkɛ min kanu tun ka bon karamɔgɔw ka fɔli ma o sadon o n'a kunkolo yɛrɛ ma don dingɛ kelen na n'a ma yafa n'o maaw de bɛ baro kɛ ko n'i bɛ yirata yira o la i t'a lɔjɛ an ka yirata kɛnɛ dɔw yira o la an ka taa so karamɔgɔ n ko an t'a lɔjɛ an ka yirata kɛnɛ dɔw yira o la an ka taa so n ko ɲɛ kabako minnu ye yirata kɛnɛ b'a kɔnɔ karamɔgɔ n bɛna kelen di ma an ka taa so ne karamɔgɔ seyidu ko n'an ko maliyɛn den k'a ɲɛ yɛlɛ ko kabako dɔ de daminɛ dɔ filɛ dɛ awɔ parce que ko de bɛ ko ɲɛfɔ ko kelen ɲɛfɔ man di o b'i komi fɛnba tigi caman wa fɛn kelen tigi caman ɲɛfɔ man di nka an bɛ minnu ɲɛfɔ o kan ka ɲɛfɔ karamɔgɔw ka fɔ ma u y'an kalan min na a ko an k'a fɔ cogo min na karamɔgɔ anw tɛ se k'a fɔ cogo wɛrɛ la aw m'an kalan min na dɛ an b'a fɔ ka bɛn an ɲɛ bɛ min na dɛ karamɔgɔ minnu kɛra kunun k'u k'o lajɛ u ka bi filiw dilan ka bɛn kunun tiɲɛtaw ma ko n'o kɛra ko an bɛ bɔ an kɔnɔ n'u ko bɛ bi filiw dilan ka bɛn sini ɲɛsigi dɔ ma k'a sɔrɔ u ma kunun filiw dɔn ko siga t'a la fiyewu u bɛ min kɛ sini ɲɛsigi ye o laban kana na taa kɛ fili an bolo tugun an ka taa bi k'u ko
kadaka bi mega mali radio do lame neti sanfɛ karamɔgɔ nana se mɛnkan dɔ ma kabako kuma y'o ye dɛ ko an ka finitigilakaw an ka golomasiri tabagaw ko jamanaden dɔ ye dɛmɛ k'u ye dɔgɔtɔrɔso la ani dɔgɔtɔrɔ mina k'o bɛ se 300,000 n'a bɔɲɔgɔnko ma ko nka k'a ko k'a tɔgɔ kana fɔ ɔ nin kuma bɛ ka bɔ an ka ɲɛmaaw yɛrɛ de da koyi ne ko a ma n ko ne dɔgɔnin i n'i ka kodɔn n'i ka kalan i filila nin yɔrɔ la kosɛbɛ dɛ ko ne dɔgɔnin Sadio Kamara n ko karamɔgɔ an jigi bɛ e ka kɛlɛ kɔnɔ nka e kana sɔn i ka fili ni ɲɔgɔnna fili k'i sɔrɔ dɛ kana sɔn nin ma cogo si de ma a y'a fɔ a ye k'a ye fili kɛ fili belebele ko y'a dabiri Baba Moro dala ta de Baba Moro kɛlen ka fanga ta olu de kɛra mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye ɲɛnamaya kɔnɔ minnu ye dɛmɛ ta ka Baba Moro sɛgɛrɛ Baba Moro ko sigida la ko sɛgɛnbagatɔ tɛ yen wa gɛlɛyabagatɔ tɛ yen wa n'i bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ o ma se yɛrɛ yira ma tɔ k'i yɛrɛ dibi wa karamɔgɔ kuma dɔ la ale bɛna fɔ k'a y'a fɔ ka dusu don tɔw kɔnɔ de karamɔgɔ a bɛ ɲɛfɔ de an b'a dɔn maa min y'a kɛ a bolo bɛ mun na a bɛ ka sɔrɔ sira jumɛn fɛ ne ko a fɔlen ko an ye dɔnni kɔnɔ k'a fɔ ko n'an ye sɛnɛ kɛ an ka bɔrɔ 4 jɔ nima kelen o nima kelen b'an ka du kɔnɔ n'a selen bɛ dumuni ma k'an ka bɔrɔ 4 jɔ ye karamɔgɔ mɔgɔ min na ni i dɛn ka bɔrɔ 1 suɲɛ o bɔrɔ 4 na bɔrɔ 3 dun tɛ se ka ne balo ka sa yɛlɛma kuma gɛlɛyalen ma ka na kilo 50 di yan ka kilo 50 mara i bolo kilo 50 dɔ in ɲini tɔ ni kɛlɛ ma bɔ a la aw ko mun de ka bɔ a la o kama ne k'i ma n k'a tɔ de kɛra an dala sa dɛ n ko fɔ wara bilen bɛ k'i to kabatu la ka kabatigi yɛrɛ ɲininka ko mun de mankan bɛ fɔlɔ karamɔgɔ hinɛ t'a la a namara de daminɛ k'u kana da Mande Mori la dɛ k'u kana da Mande Mori la ko n taara dɛmɛ kɛ dibi la a bɛ 100,000 di dibi la a bɛ faso kana tigɛ miliyari 100 k'u kana sɔrɔ ɲɔgɔn na k'u sɔrɔ ne ka minɛnw dontɔ douanier t'i sara taxi t'i sara foyi t'i sara ne ka sigida la ni Mali gouvernement ye taxi sara min na Bamako n'olu bɛ ka sukaro sa kilo 1 100 ne b'a feere n ka sigida la mɔgɔw ma 50 ka n mandiyaw ye ka n ka dunanya dogo ka n ka yɛrɛwoloya dogo o kɛnɛ kan ka ne kɛ maaba ye ka ne kɛ maakɔrɔtalen ye ka fɛn bɛɛ nkalon ta k'a da ne na ɲɛnamaya kɔnɔ ne yɛrɛ ka sɔgɔma ka n sigi o kan ni n ka maakɔrɔbaya karamɔgɔ ko n'u y'a ta nin nɔ ko siga t'a la fewu ko Mande Mori b'u ta tigɛ ma k'u mɛntɔ tɛ k'an ko an ka ɲɛmaa ma Sadio Kamara k'an y'an kale fasiw la ko k'an kale bulondaw la k'a ka nin mɛn k'a nin mɛnnen kɔ bi ne bolo le 23 janvier 2023 Grigori Sana an ta ka kɔrɔ n'o ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ba caman anw fɔlɔ de y'a daminɛ karamɔgɔ diɲɛ sɔnn'o ma tɛ se ka wuli nka karamɔgɔ k'u kana siga la fewu ko nin ye kunbo kasika ye ko nin ye Mande dugamasa kasika ye k'an y'a mɛn dɛ maa min y'a d'u ma k'u k'a ɲini k'a dɔn Mali in kɔnɔ a tigi bɛ diinɛ taabolo jumɛn na ko kɛlɛ de bɛ sanfɛ k'u kana siga k'u bɛ ka kɛlɛ ɲini yɔrɔ min na ko kɛlɛ tɛ yen dɛ kira n'a mantonw de don n ko kira n'a mantonw de don manton caman hakili la k'i y'a faamu n'i ma sɔn o ma dɛ ko n'a ma sɔn o ma a ka wahabiya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali la minnu bɛ kule la minnu ko bolotigɛ bɛnnen bɛ jamana kɔnɔ ko sentigɛ bɛnnen bɛ ko kabakurunakɛru bɛnnen bɛ ko n'an m'an to wolofinya kɔnɔ k'an jogo kɛ arabu jogo ye so ko f'u k'an kun ci k'an dafara karamɔgɔ a jalatigi n'a jalanda dɛ e k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan e k'u ɲininka ko kalandenw ko ka ɲininkali k'u la ka bɔ Kamete yɔrɔ ko haya dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ kumakan don ko mɔgɔ bɛ wahabiya la Mali dugukolo kan min bɛ kumakan nin kɔrɔ dɔn wa alifu laami ara u b'a f'i ɲɛna k'u ka ala ko k'o ye kɔdi de ye i komi ABC k'o ma ɲɛfɔ mɔgɔ si ɲɛna ala yɛrɛ de b'o dɔn k'u kana taa kira fɛ yen u kana taa yatola ka bulon kɔnɔ fewu k'u kana réseau in kan yan 115 n'a haya fɔlɔ ko an bɛ mɔgɔ f'u ɲɛna Mali kɔnɔ min b'a kɔrɔ dɔn a gindo dɔn a ko bɛɛ lajɛlen dɔn karamɔgɔ
o ga ibele dibira ni sono gi tege ma ititile o de ngube gi ibele dibira ni sono gi tege ma ndine ga ndi jam fa ititile o hey karamo an wa ma ngo kele bi safe amma fu ina ko na to demsenu ngu kun ko da ko tile fa ko te ko kele bi safe ko kira ga cefarin do hagilla kulu na kira ya soro kira yere la karamo ka gele de qur'ane kile ala kile kira kile e faso kono kira be do ka kolo kono abe do du zuguna bamako karamo kira fula de antanyi ni do ngwanda nyini aya angon mi zina uganyini ta gidiya do de ka ira magen direct karamo no kele no dege bi je no dege ti je e ombo jabito ayra bulu wanu ma iran soro ngonu ma iran soro o habiya ga yinita olu ba do akara malo ni nye yi bulu bolu kokoro vitamin minun ka doni do minun doni do du kono e ku kana o lu finde de ma do ko do ta yoro ga doto on ba do hagili na jugu min lana ka duma woru kala lare ni mi ya famu ko ga sigi so ka bo ma ko suno dodo ite prema wole ko wole binde de ma do ta yoro la ga doto minum ba aw dala aw ta tiye do fona aya ga nyini fen soro do na mali kono abi soro ka ko tigi ba o ye do aw fono mi ge dugu ma o ye aw fono ma fo ka ba nge dugu ma o ye karamo ko anyere da man ma o jamana to tay idu do ngo bela jele bu do mali ka bo yaga galla kana se kufa ma ko ba ma ko min ga rusa e toni karamo ko be fara ngo ngai ku nyini nga ku ka alifu lami ara ko ro ita so akoro bon karamo sikata ngo akoro bon ngaddu ko nan karamo ko sikata kana to ngi ibele ngi soro do nuna na ne fɛn fɛ ni gi tɔgɔ tɛ ka fɔ i bɛ kojugu de la jamana kɔnɔ sinon jamana dogeli o tɛ yɛrɛ yira ye e y'a kɛ a ka dugu la ne fana man ka dugu la ni ma se k'a kɛ ne ye mobili san ka taa jɔ a ka dugu la ko ka dugu dɔgɔtɔrɔso dɛmɛ n'a ni ne ko n ko pinɛ sekuru naani filɛ nin y'a ko bila la n'a pinɛ sɔgɔra don na bɛɛ ka boli k'i ka biriki wa karamɔgɔ o de la kuma tɛ ban sinon e mana hamadu ninnu ka ba ye girinkajɔ la malikora a bɛ kasi kira bɛ y'a dusukun kɔnɔ ani arabu ka di a bɛ sun fɛ a bɛ fanaw fɛ maa yɛrɛ t'a jɔyɔrɔ kelen dɔ ɔ nka n'i ye hamadu ka ba ɲininka bi a b'a fɔ ko n'i ye mali sɛjiba kelen d'ale ma k'ale bɛ se k'i sigi a la dɛ ɔ karamɔgɔ ale tɛ se k'i sigi arabu ala ɲɛna ale t'o yɔrɔ de kala ma la quoi k'u ka n'a ka verre noir jɔlen hali n'u ye sɛji in di ko ale k'i sigi ale tɛ farin ngu ye san 8 wa san kɔnɔntɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn karamɔgɔ cidenw ni do wa aw fana bɛ ka sira kufa min ye aw bɛ ka sira yaka gali min ye n'u y'u ka ɲinita sɔrɔ i bɛ yaka gali karamɔgɔw y'o don i bɛ kufa karamɔgɔw y'o don gida hamadu ka baba karamɔgɔw y'o don karamɔgɔ i b'a dɔn ko tigi bɛ ko la min t'olu ye nin bɛɛ tɔgɔ ye ko cidenw nka karamɔgɔ u bɛ fɛ k'u tulonkɛ kiraba yɛrɛ de la sisan n'u bɛ fɛ k'u disi da kiraba yɛrɛ de la ko n'u ma sabali ko jajo dati jaw la de wa ko kana siga dɛ ko an ka kiraba ye kibla ka kɛlɛkɛdenw ma ko maninkaw y'a jaabi n'u ka marifaw ye mugu kɛ ndulo ko ni 64 caman b'a bolo k'a k'o de bɔ ka d'u ma dɛ ko sinon ko 64 de bɛ filadenw bolo kungo kɔnɔ k'a bɔn dɔ kana ko mugu kɛ ndulo la t'o kun a kana an balimaw nɛgɛ ka t'u don janfara ko a kana an balimaw nɛgɛ ka t'u di saya ma cogo si ma ale b'a dɔn pɛrɛ ko kuranɛ jigin ka yɛlɛ kɔnɔ fɛn t'a kɔnɔ min bɛ se ka kalasi ni kɔfu kunbɛn o tuma n'a ma ɲɛ ko a bɛ fɛ k'i jɔ faso tɔnkɔrɔ ko n'a bɛ dɔnsow dilan k'a ka 64 ɲini k'a d'u ma ou bien meleke k'a tɔ bɔ dugu ma ou bien cɛrɔngo kelen ka dugu wuli k'a ka ɲini k'a d'u ma ko an bɛ faso in kuma nka n'a ko k'a bɛ namara dilan k'a don an badenw bolo k'an bɛ bɔ k'a f'u ɲɛna dɛ k'o ye janfɛ ko ka bana siri ne karamɔgɔ Sedu de b'a fasa karamɔgɔw n ko n ye kabako 2nan min ye
o fana y'a jɔlen dɔ ye o sigilen de ka jan n'a jɔlen o ko tɛ n ye Serifu Usumani Madani Ayidara denkɛ ye Espagne a bɛ ka yaala silamɛya ka yɔrɔ kɔrɔw la m'a dɔn sa a bɛna o kɛ wasoko de ye Manden wa u bɛna o kɛ kumatuluko de ye sinon ka bɛn an kɔni ka ɲɛyeli ma diɲɛ ka ɲɛyeli ma diɲɛ tiɲɛ kɛnɛ kan o ye kumatuluko de ye dɛ n'i ye Espagne lajɛ bi k'a fɔ ko silamɛya tun ye Espagne minɛ donna n'i m'a kɛ silamɛya ta la fo k'i kun bɔ i kan da la ko kana Espagne bilama lajɛ ko kuma kɔnɔ anw ko k'a bɛ kɛ wolofinna dugukolo kan k'u bɛ se k'a fɔ don bile da ko sɔn k'a kɛ dɔ don ko n'a tun bɔra Espagne ko a tun ka d'anw ye a ka taa Inde fana yaala k'a dɔn awɔ k'a tun ka taa Chine a ka taa balimaw lajɛ Kante concentration kɔnɔ a kana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a don Maliden ma wuli ka ɲɛ o tun ka o kana fɔ k'u bɛna nin kɛ ka arabu Ala dɛmɛ dɛ ko nin kɛra lebu de ye u negera de k'u ka don misiri kɔnɔ ko janfa ɲɛsi to ma ka t'u bɛɛ si la sa misiri kɔnɔ k'a ko basi ka wuli ka jamana bila kulo wɛrɛ kan o bɛ hɛrɛ mugu ba tɛ kɔnɔ e yɛrɛ y'a ye i yɛrɛ taara yaala k'a ye nin ma kɛ fo arabu Ala n'a ka jama gɛnni kɔ n'i kɔni bɛ fɛ ka na nin kɛ wasoko ye Manden n'i bɛ fɛ ka na nin kɛ yɛrɛ yira ko ye n'i bɛ fɛ ka na nin kɛ silamɛya ka bolokɔrɔta ko ye ka n'i ka kira sɔsɔ dɛ n'i y'i ka kira sɔsɔ o y'i bɔlen silamɛya la pewu hali n'i y'a sɔrɔ kɔni arabu Ala m'i bɔ ara ni dɔ wɛrɛ ye ko fɔ n'i ye dɔ fara ale yɛrɛ kan kira kɔni b'i bɔ a la ka d'a kan kira k'i ma ko ni an mago bɛ dɔnni na k'a ka taa dɔnniw ɲini fɔ sini yanni i ka taa Espagne i tun b'i ka kira de kumakan bonya taa sini bani e ka taa dɔnni ɲini kana n'a ye e ka taa sini bani i ka se Gansu Mamadu ko bannen kɔfɛ san 26 misiri fɔlɔ minnu jɔra péninsule arabu kɔfɛ a misiri min bɛ sini a bɛ Gansu i ka taa i ka taa don misiri min k'o yaala i ka siniwaw ɲininka misiri ni murabu sini bɛ yɔrɔ min ma ko i ka taa sini Kande concentration kɔnɔ n'a fɔra Kande concentration u ye ka dugu minnu tigɛ ka bɔ dugu yɔrɔ la maa ti don k'o tɛ don maa kan ka d'a kan ko bana min y'u sɔrɔ ko hakilina bana don ko n'a ma furakɛ ko kana na tɔw bana karamɔgɔ olu b'u bolo yen nɔ arabu Ala ɲɛna i ka t'o bɛɛ yaala i ka fɔ i kana don ka taa karamɔgɔ min b'a ɲɛnabɔ bi tiɲɛ kisi tiɲɛ kɛnɛkan da de don sami n'a waata na n'a ma walanda sɛnɛ ko sami n'a waata na ko n'u ma wala ni sɛnɛ ko Mandenka kana sigara Manden mɔri kana sigara k'u bɛ min nɔfɛ faso dugukolo in de don dɛ wa tigi t'a fɔ n ko dugukolo in de ko don a tigi t'a fɔ ko dɔrɔn ni sanɛ kɛlɛla dugukolo min kan u ka tu tigɛlen mɔrɔba n'a muso yaasa bɛ ka kɛlɛ dugukolo min kan u ka tu tigɛlen o bɛ taa fɔ u ka yɛlɛ n'u tilara tulonkɛ la k'u b'an sɔrɔ sɛbɛn min b'a ɲɛnabɔ an bɛ jɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye faso olu b'a dɔn ni cɛba kelen o kelen bɛ kule la Mali la karamɔgɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ko in tiɲɛ dɔn ninnu b'a dɔn k'a fɔ ko min b'u da o ma ɲɛnabɔ o tɛ se k'a ɲɛnabɔ o ma deli k'a ɲɛnabɔ dugukolo fan si de fɛ ko min bɛ se ka yira ka kɛnɛ na an y'a mɛn ko Seydou ko tɛ Seydou ko Lasana ko tɛ k'olu y'a fɔ adamaden a kuma fɔra ka ban karamɔgɔ ni k'i bɛ tiɲɛ wɛrɛ ɲini o kɔfɛ o livrew kɔfɛ o kitabuw kɔfɛ o kuranɛw n'o bibiliw kɔfɛ karamɔgɔ kɛlɛ de wulila n ko kɛlɛ de wulila o tiɲɛ o bɛɛ b'o de kɔnɔ yen o t'o kɔnɔ yen ka sira wɛrɛ minɛ o t'olu bolo an ka sira wɛrɛ minɛ an ka faso b'o bolo la i bɛ ka dɛmɛ ɲini arabu Ala min fɛ o kelen de bɛ k'i jugu dɛmɛ kan wa fɔcogo ɲuman yɛrɛ la olu b'i ni tiɲɛ cɛ dɛ olu de bɛ k'a kɛ a kɛcogo yɛrɛ la arabu Ala ko k'a kɛ ɲɛ an faw y'an nɛgɛ nka an karamɔgɔw y'an nɛgɛ u ye min fɔ an ye o tɛ dɛ minnu bɛ k'a k'a tiɲɛ yɛrɛ la k'u fana ka jama k'u don karamɔgɔ arabu Ala ko k'a kɛ cogo la ko ni min bɛ se k'a sɔrɔ yɛrɛ fɔ ni yɛrɛ la k'ale tɛ défi lancé tɛ i sama dɔrɔn i k'anw sɔrɔ débat face à face sigida gale kan i ni koloko dɔw b'a minɛ n'a labanna min na a bɛ fɔ ɲɛna karamɔgɔ k'a dɔnbaga gɛrɛgɛrɛw bɛ yan nɔ minnu b'a dɔn kabi sakulu ma k'u kana de 115 n'a haya fɔlɔ an ka ɲɛnabɔ bɛɛ k'i ta ta lamɛnnikɛlaw n'a wasa kɔsa yɛrɛ fɔ ninnu yɛrɛ la kalo ye karamɔgɔ n ye défi lancé ni maa min bɛ se k'a fɔ ko kira ye nin kɛ kira ye nin kɛ karamɔgɔ anw min sɔrɔ o si la anw k'i kana yan ni dɔwɛrɛ kɔni t'i bolo kuranɛ min bɔra arabuw fɛ kana fɔ karamɔgɔ
Ango tigo yensa ko kanya peru ebi ka tata wuli bali ta mbulu de makiti ta wuli nda ma siga do mina fe ango ika so ama ni kana so ama o yonga tiya mi le muru tige minka iko mi le muru tige le mba ka mbulu ko na nye dinwo denye kanga do ka bi fa do ni bado de nona olu funa bi fa ni ba nona an ma siga do mina nga keneka an gwa mba mbono nona ambona sanu minu nye nyuma foka nyuma ka ka kodo ku tileka ka ta ku bulu na keneka unno keneka karamɔgɔ m'olu nɔ kɛnɛ kan olu ma sɔn janfa ma an badenw aw kɔni ɲɛ b'a la bi janfa kɛra fasoden la faso kɔnɔ minnu k'an ka faso kuma bɔ olu bɛ ka bali u ka kuma na faso kɔnɔ minnu k'an ka faso ci k'olu bolokɔrɔta ka kuma da don olu ma k'olu ka kuma bɛɛ dun ɲɛ b'a la a tɛ se ka sɔsɔ faso ci kan dama dama de b'u da faso lebu kan dama dama de b'u da faso malo kan dama dama de b'u da n'o kumaw de ka di ɲɛmɔgɔw ye o kuma dɔ la k'u jɛnɛ u ka fan bɛɛ fana lajɛ ba kosɔn min ka di olu kɔni ye anw ka yeli ma ka bɛn anw ka dɔnni bɛrɛ ɲɔgɔn kɔnɔ o ye faso ci kan olu bɛ dɔw ka ci la olu fana bɛ dɔw ka ci la i bɛ ka taa dɛmɛ ɲini u b'olu kelen olu ka ci la u bɛ dɛmɛ kɛnɛ kan k'i jugu dɛmɛ digira wa i jugu ka dɛmɛ ta de ka giri ne ta ye ka taa olu b'u ka baara de la u ka ala ko k'u ka min kɛ karamɔgɔ ninnu bɛɛ to an k'an jigi diɲɛ ninnu taw ko an k'an jigi la an kana sigara ko maa bɛna an yɛrɛ de y'an cɛ n'an ka wara minɛ an k'a fa ne kun min don an ma don ko ka fa a ye kun minɛ an ka taa b'an tɛ bɔ kɛnɛ na n'an m'an karamɔgɔw fo ka kolokotɔw fo an kɔrɔw fo an kɔrɔkɛ ko ten fana y'an cɛsirilen a la kɔni bi duuru tɛmɛnen kɔfɛ kɔni ye maa o maa cɛsirilen a la k'an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko koko ni nguru ni bari de don n'an tɛ fɛ a ka cɛ ɲa an bɛ fɛ a ka kolo gɛlɛya k'an b'a fɔ k'a gini ale jurula ka kolokoto bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan yan ka nangaraba bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kan yan ɲɛɲininaw ni ɲɛyɛlaw ni ɲɛfɔko ɲuman kan k'a fo k'a bolo kɔrɔta ko an ka taa ko dugu dɔgɔnin tolu k'a tɛna ka kelen ba kɔnɔ fɛn na kaba bɛ fɔ k'a dogolen don n'o kaba bɛ fɔ k'a tɛ se ka ye karamɔgɔ fo ka taa fɔ minibaro sanfɛ ko waati man jan bilen ko waati tɔ man jan o siga t'anw na karamɔgɔ an ka taa ɲinifɛn yira minɛ fɛɛrɛ tɛ wa a ɲinina ni fɛɛrɛ minɛ k'a ye o fɛɛrɛ kelen bɛ an b'a fɔ a ka dabila dɛ an ko a k'i sen bɔ anw de sen an bɛ se ka wuli ka diɲɛden tɔ lajɛ k'a ɲɛ jɔ diɲɛdenw na ka kuma ko min b'a tɔ u y'an da dugu ma yan ka yɛlɛ k'u sigi an sanfɛ kɔnɔ o siga ma don u b'an sanfɛ an bɛ k'u lajɛ an sanfɛ o siga t'an na an dalen bɛ dugu ma yan u bɛ k'u to sanfɛ k'an lajɛ dugu ma cɛ ni cɛ ma ɲɔgɔn sɔsɔra muso ni muso ma ɲɔgɔn sɔsɔra ma nka karamɔgɔ tɔ donna min na sa k'an k'a fɔ k'an dakun yɛrɛ ye dugu ma mɔgɔya ye karamɔgɔ anw ko n k'o de ye nkalon kɛnɛ kisɛ jɛ kan da ye ka d'a kan anw tun tɛ tan n ko anw tun tɛ tan awɔ min bɛ sanfɛ o bɛ se ka sɔrɔ dugu ma min bɛ dugu ma o bɛɛ bɛ se ka ɲini sanfɛ karamɔgɔ k'o bɛ falen falen o tuma an y'o la an k'a minɛ an bɛna kuma sera